Renouveau tele la jabaro oni sogoma malikono ani maliko ka mauma sogolino onani sanga konnala ambe befo ka bela jilin wale ni mandon ko beki bisimla renouveau sogoma da kuna foni ni akene sikito e awi Bietene novembre kalo kile muka ani kononton samba fla ani mugan kele oni sonja lembe au bisimla bi inafo don tola ka sulika rok na fonio kun folo fara nyoron kan ka di auma maliko do ani maliko kan o kwasi ka bo kuna sirila chuya mina ame ageto nini ke au fe ka so wi yake ambe retar kungurunina ka sinka bela jelin fo ka kenyeni beka wakatu chuya e sabla ma million chama me so ona mauka wakatu chuya te kilenye do we so mara fe jona la do rebe shufela la do we kligan fela la mauma be ka aname amana ke sanga fe on fe bebe fo ka kenye ni ga wakati chugoya kanu bako oni laiduta awiye kafo amena ni kuna foni kene sigi awiye do ko kono shenduru ka damne tene ka tabla fo jumala femi ako kuna foni ya kun follow ye ka seka oblasi auma o ko seka bo kuna sirila o ka journée kon la radio renouveau la me bako oni sokoma radio nyileni ka bo sigu ambe sigu ko ka folike mamunu fene sogolino ona bololo siraw fe anga fuli bebela jilenye ko beki bisimla bitene de nouveau matin ale keneka bietene bi dogo kundamne ola sogomade na ko kura kuna funu me ambolo koroka lasi awma mimatu awo kuna siri obe bampeu bi sogomade na ani Umar Besidi bebe nyogola soro décryptage ale keneka fembe talige dogo kun temelen bela jilen konona na kuna funyo ko ni la sira kafo Imam Mamudiko kali ko ni bena laje doke o fora to kom na laje o kera o chogoyala ola Imam Mamudiko kani laje nkene kan kuma jumo ne fora ay la sili jumo ne ke ani Umar Besidi bebe nyogola soro jemkan kuncheto alebe na kasika nyefolike anye ka analyse ke anye Mamudiko la sili munu ke mamunu masika alame olubela jelenga dama Kenya kuna fonia ko o nasira fe onwa bi mawulile o yesiku nyami bachilier kabo cadre d'échange kononana ni obetalike parti politique munu farale no nyoron kan fem metalike fanga franche fanga ni obe transition ko fo aliga nyetara o ko hugum kononana on esiku nyami be nyokola soro la silube ale bolo ka ke soromadeina jemukan kononana kasika to Imam Mamudiko aleka kunu kari laje kan ani Maliki Konate bena nyogola soro Maliki Konate ale koni tume imam ka kene kan akera ale nyana ola ani ale be nyogola soro folo yani ani Umar Besidi bi ka nyogola soro kasika kuna funi damne o ka olu lasi awma sori Ibrahim Diallo ale be siraba kanola ka ba bi tenendoina dogo kun damne tan nga sigi be tugudi anga siraba san felo la siraba rebe la hala jumon konona na bi tenendoina sori mana ke ba mako sigida kelimuna ani ale be nyogola soro bi akasika an la donia oka hawada nyogo ale sira kene atikila mokoma kene kuna funi fene be lasi awma ida fo la dala kula ni jem kan konona akunye bela jilin kasika ika kene matarafa ko sobe o docteur be nyefoli ke bana munuka amana ke o bana dobe mamina afura kele nyuma mu ke chuga amna kasika kibaru ya jonjon soro olu kunyo kan kene kuna funi ake kunye oye onga do foli du man so madaina amitaka fo Burkina Faso fem metalige amiti miriala ani alebe nyogola soro alega foli du man bawe ambolo koroka lasi kanumba jamakulu olu bela jelema Alexi Kalambiri ale fenebe bisimla bi ama son femema obena lasi awma bi so madaina audi Amadou El Kunari kontina na nyogola soro sabula ale masika kuma sola soro Isa Kawasiribe ale fene sembe kerekela ola ani Umar Besidi be de nyogola soro bi décryptage ale keneka ami baro damne sisane wakati bolo da chugwe wakati ale bolo da choko fleni anga marabolo konnala sankolo obena jea mali marabolo kilingere na bela jeni konnala metawdini ka ofino nogo obena da kabala fonni na finya benachi anga marabolo kilingere na bela jeni konnana na finya mini ofangate bonya ko sobe nga tawdini ka oko oluga fiye fanga beseka bonya bijourne konnala wakati ani wakati gongomlo mena keso wi ka gelea do anga jamana chamanche marabolo olu konnana na kerenkerenya la olu ka yoro janfleli
min b'a daminɛ kilomɛtiri 7 ka taa bila fo 9 bɔɲɔgɔnko la no o bɔra la Mali fantaw fɛ ko gɔngɔn kɔni tɛna na gɛlɛyaba don yeliw la o la ko ni kunu température kumabaw ta ka dan bita ma ko bitaw kɔni jiginin do ka tɛmɛ kunun ta kan kosɛbɛ o la kayikaw bi tilegan na aw ka funteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 40 ye Kulikoro olu ta bi jɔ 36 la fɛn bɛ tali kɛ Sikasokaw la olu ta bɛ kɛ digiri 35 ye Segu olu ta bi jɔ 37 la Moptikaw olu ta bɛ kɛ digiri 38 ye tilegan na Tombouctou marabolo kɔnɔna na olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 36 ye Gawokaw olu ta bɛ kɛ 38 ye Kidal olu ta bi jɔ 35 la fɛn bɛ tali kɛ Menakala olu ta bɛ kɛ digiri 37 ye Tawdeni olu ta bɛ jigin na digiri 27 la Buguni marabolo kɔnɔna na tilegan na olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 35 ye Kucala olu ta bɛ kɛ 37 ye Kitakaw olu ta bi jɔ digiri 38 na Nyoro olu fɛnɛ ta bɛ kɛ 38 ye Narakaw olu ta bi jɔ digiri 39 na Douanzan olu ta bɛ kɛ 38 ye San marabolo kɔnɔna na tilegan na olu ka funteni hakɛya o bi jɔ digiri 37 la Banyangara olu ta bɛ kɛ 38 ye Joila olu ta bi jɔ digiri 36 la Bamako district kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ sankolo la o bɛ na jɛya fo nɛnɛ fiɲɛ o bɛ na ci fiɲɛ min ni a fanga kɔni tɛna bonya kosɛbɛ gɔngɔn bloko nasira fɛ ko gɛlɛyaw fitininw bɛna na don yɔrɔjan filɛli b'a daminɛ kilomɛtiri 8 ka taa bila 10 bɔɲɔgɔnko la tilegan na funteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 36 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 37 ye tile bɛna bin nɛgɛ kanɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 2 ye wagati boloda cogo nin ye bi tɛnɛn sɔgɔmada na ka di aw ma a kun ye aw kelen-kelenna ka daminɛ Kayi ka taa bila fo Tawdeni aw ka se ka aw ta n'aw bila dɔ aw ka marabolo kofɔlenw kɔnɔna na ko Ala ka bi tɛnɛn tile hɛrɛ di an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ni sanga kɔnɔna la anw ka don baara ɲɔgɔn welelen an bɛna kuma di ale ma i n'a fɔ bakurubaw la an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na k'a fɔ kunun dimanche Imam Mamudu Diko ale ka lajɛ min kun kofɔra lajɛ kɔni kɛra o la Maliki Konate kunnafonidila don ale tun bɛ a kɛnɛ kan Amadu Jara y'a wele ka ɲininkaliw tɛnku a la a ye jaabi minnu di an ka jɛkulu lamɛn. Maliki Konate i ni sɔgɔma. Anbani sɔgɔma. An y'a ye k'a fɔ kari don n'o ye dimanche don ye. Imam Mamudu Diko a bɔla ka bɔli kɛ. Oui. Bakurubaya la i bɛ se ka bɔli kuma ɲɛfɔ an ye wa? Bon bakuruba la je crois que imam ye a ye yɛrɛ ɲuman na ko clarification. Ka kow jɛya k'u bɔ dogo la k'u bila kɛnɛ kan. Kow kɛra cogoya min na transition in nana cogoya min na k'i da don o la ka se k'o ɲɛfɔ maaw ye. Mun ni mun kɛra kɔnɔ jɔn ye mun kɛ jɔn ye jɔn jumɛn kɛ mun kɛra sababu ye ni karisa nana mun kɛra sababu ye ni karisa fana ye nin kɛ donc a y'i da don la k'o ɲɛfɔ ani fɛnɛ i b'a dɔn wagati dɔ tɛmɛna semaine tɛmɛnen u ye vidéo dɔ bila bɔlɔlɔ sanfɛlaw la k'a yira k'a fɔ ko alimami ni tɛgɛ ni maa dɔw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kɛrɛnkɛrɛnnama Faransi ma tɔgɔ min na Mali juguya la a y'a yira k'a fɔ fɛn min filɛ nin ye a digira la parce que u y'ale tabagiya ka taa juguw ma surtout Mali jugu ani fɛnɛ a y'a yira k'a fɔ acte kɛra cogoya min na a y'i da don o la kun jumɛn ni jumɛn kɛra o kɔnɔna na a y'o ɲɛfɔ ka na se Amadu Aya ma ka b'o la ka na se fo IBK ma ka b'o la ka na se fo sisan an bɛ transition min yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ bi bi in na Mali mago bɛ fɛn min na o de maliyɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya jumɛn na cogoya min Mali bɛ dingɛ mun kɔnɔ ka se ka bɔ o kɔnɔna na ani fɛnɛ jamana bɛ ka mara taabolo min kan o mara taabolo in ka se ka falen cogo min na maliyɛn bɛɛ bɛ yɛrɛ y'a kɔnɔ ani fɛnɛ a ye wolonwulakan da ka ɲɛsin kolonɛliw ma n'o ye Asimi Goyita n'a ka maaw ye k'u ka lamɛnni kɛ ani fɛnɛ a ye wolowulamada kɛ ka ɲɛsin communauté internationale ma n'o ye diɲɛ maaw ye u kɛlen ka waleya min ta bibi na k'o ɲɛsin an ka jamana ma n'o ye Mali ye
ko ka ise ka ko in ka lajɛ jiɲɛma jɔlenna cogoya min na an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna na donc bakuruba la an bɛ se ka fɛn minnu fɔ a ye kangarimada kɛ ka tila ka clarification kɛ n'o ye ka ɲɛfɔli kɛ ani ka tila ka welewelemada kɛ jamana kɔnɔdenw ma ani diɲɛma ma ani jamana marabaaw yɛrɛ fana ma cogoya min na an bɛ jigila mun na an bɛ se ka wuli ka bɔ kɔnɔna na. D'accord. O kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ ko don n'a nata la an bɛ se ka sigi ni émission kura ye wa? An bɛ se k'a fɔ parce que imam d'habitude nin y'a ka méthode de ye, n'u ko ka méthode nin y'a ka ko taabolo ye. N'i y'a ye hali ATT ka fanga na a bɔra a ye welewelemada kelen ni ɲɔgɔnna kelenw de kɛ. Amadu Aya nana a ye nin kelenw de kɛ a bɛ bɔ kuma bɛɛ ka tulo la sɔmi fɛn dɔ la ka fɛn dɔ fɔ jamana kɔnɔdenw ye ka fɛn dɔ fɔ jamana marabaaw ye. A y'a passion nin ko in na nin bɛ se ka kɛ na nin sababu ye. Donc an bɛ se k'a fɔ o stratégie kelen de don o taguya kelen don ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamana marabaaw ye. A bɛ sira mun kan nin sira min filɛ nin tɛ kɛ sababu ye k'a lase nin sira ma pour que o bɛ se ka sira taabolo yɛlɛma ka se k'a la jamana kɔnɔdenw b'u yɛrɛ ye jamana maracogo kɔnɔ cogoya min na ani jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya bɔda sɔrɔ. A ye sinsin yɔrɔ min ka o ye k'a fɔ an ka jamana yɔrɔ caman bɛ ka jeni bi an bɛ don min na ko bi surtout ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na a ko balow bɛ ka jeni mun de bɛ se ka kɛ maaw ka bolofɛn bɛ se ka lakana maaw ka sɛnɛfɛnw bɛ se ka latɔbɔtɔ cogo min na kana se ka jeni ani fɛnɛ a ye wele bila maa minnu bɛ ka nin baara cɛjugu kɛ n'an b'a fɔ o ma ko terroriste den k'ale wele mɔgɔbɔw k'u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka baara min kɛ tɛ silamɛya ka baara ye silamɛya ma nin fɔ mɔgɔ si ye wa nin tɛ baara ye fɛnɛ k'a fɔ k'i bɛ se k'a fɔ ko nin ye jihadisme baara ye n'an bɛ k'a fɔ cogo ko silamɛya baara de k'u ka nin baara cɛjugu in dabila ko nin bɛ kɛ sababu ye ka se ka tɔgɔ sɛbɛn lase diinɛ ma maliyɛnw mago bɛ mun na bi o de ye cogo min na du la dun ka fa bɛ se ka sabati dala duguni bɛ se ka tɔbɔtɔ cogoya min na donc a y'o baara ninnu kɛ an b'a fɔ nin ye kangarimadan ye ka se ka ɲɛsin jamana marabagaw ma k'u ta to fɛnw taabolo la wa nin ye imam Mamudu Diko kumaw kɛcogo ye ale bɛ kuma bakuruba fɔ de a walawalali o bɛ kunnafonidilaw bolo a walawalali ani maa minnu b'a lamɛn hakilima minnu b'a lamɛn olu bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a kɔnɔ minnu bɛ imam Diko lamɛn kɔrɔlen bɛɛ b'a dɔn nin y'a kumacogo ye nin y'a nacogo ye ko kɔnɔna na. D'accord. Maliki Konate ni ce. An b'aw yɛrɛ fɛnɛ fo. Merci. Maliki Konate ka laseliw tun bɛ tali kɛ na Imam Mamudu Diko ka lajɛ min kɛra kunu ale tun bɛ a kɛnɛ kan a sera ka min bɛɛ da la salo bakurubaya la ka lase aw ma o bɛ tali kɛ mais ka se ka don Mamudu Diko ka kumaw kɔnɔna la ka a fɛsɛfɛsɛ kelen kelen Omar bɛ Sidibe ale bɛna o baaraw kɛ sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ yanni Sori Ibrahim Diallo ka labɛnw ka sabati an ka ɲɔgɔn lasɔrɔ taa ni ka segin kibaruyaw olu kɛnɛ kan an bɛ taga Turcɛ Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ an bɛ taa Burkina kaw ka ko ni dɔnko tigilamɔgɔ min sɔrɔ yen nɔ o de ye Amiti Miriya ye Amiti Miriya ale fana ye dɔnkilidala ye min kan ka di kosɛbɛ wa a ka dɔnkili tagabolo ka di a kanubaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye Amiti Miriya ale ko bi ye an ka jɛ k'o lajɛ. Amiti Miriya ale ka fɔli duman tun ye ni ko bi ye an nalema la kanubaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen nisɔndiya sɔrɔ an kanubaga minnu bɛ Burkina Faso an ma ɲinɛ u kɔ an bɛ u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo ka taa se dugu min bɛ Mali ni Burkina dancɛ bɔ an kanubagaw bɛ o dugu masinaw caman fɛnɛ na an ka foli bɛ u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye ni sanga kɔnɔna na an bɛ taga fulakɛ fan fɛ Sori Ibrahim Diallo n'a ka labɛnw sabatira an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ bi sɔgɔmada in na taa ni ka segin bɛ cogoya min na Bamako sira kanaw la siraba yɛrɛ bɛ lahalaya minnu kɔnɔna na ani hakilina jiginna anazɛri ye bilasiralikan minnu fɔ min b'a to an b'an janto an yɛrɛ la k'an janto maa wɛrɛ la siraba kana la.